élection jabarani la jabakaw aw ni ñankuma sogmare na mi fa mo wula ka do dugu kono na ko émission mandi na be fo ma ko micro trottoir atake mo refe aw demso ana balmamso la bati dumia bitamu ye jumene sedo mo ko na anga jamana kono una anga jamana nyemo sigira ka kuma ina fo sanduru de kumbe anga mo bolo mais una na dobo la ka ke sanflay o bela sedo mo ko ku ute so oma yala jamana de nga hakina ye mune anga je angolu la menyo ko fe Amba ni nyoma. Toko duma jamduma. Sise Mahamadou. Bon, na bisa ka mun fo c'est là mo proposition. Bon, na era koni vraiment na akilnate. Parce que anga mo 2 ans proposé na era bolo ka dogo. Ni namanya jamana chorona diyan wono pendant 8 ans. Commencer ka voilà. Donc ni mo do nana vraiment mulu fe ka ko ke amal deliga sigini mu parce que na era jatemno ka kalo damano ina. U sera ka réalisation nge 8 ans on la ne ma na fay quoi. Donc il y a dans les 5 ans de Douma, 5 ans où de transition moment parce que jamana blareka donc élection a sera que bascula parce que na élection en kanga avec la grande problème que les chaque fois coup d'état donc à jamana la développer quoi et puis on n'est pas les seuls donc coup d'état que jamana badena Guinée bola Burkina bola donc le be chronogramme do di amaye sanction ma biwa tel que Burkina mou en crève au lieu où président investiture que donc proposition que c'est où ama c'est où sanction ma c'est que sanction que bon on va là mais c'est là les actualités nous aussi voilà tu 36 mois de proposer c'est là où sanction biwa pourquoi nous donc on est en clinaté 2 ans quoi vraiment nous on a donné ni doit être ça français ou à d'offraga voilà prenez à clinaté d'accord comment merci pas de quoi. Makeni nyanguma ba ine nyanguma to duma jamdu Mamadou Nyumanta bon ne ko na kin nana mo si tna ke Mali fe ka teme an yere kan donc Mali ka da an yere de folo yani aka jam ko were yi donc bara munu damna nin fleni an ga mo ba do kan atla ka ben san hake ma bara nun kono alu no e san flata ne bolo san flaka dogon mais na san flaka no bi se ka duma u jena no sonoma ambe continuer ambe avancer. Donc on a un côté à la bi. Font gala fait banca parce que c'est là où on a un herfe. Ni a eu beaucoup green en élection parce que un tableau kandi. Donc au tika bien oma. Donc on boulanga continuer alsisa nanga barawi. Sans flamme fora anga wuli ka boka. O era sans flamme no asoro baro ma ban ou ka prolonger tuguni. Donc c'est là où sona bana ne era kon bolo sans flying anga wuli ka boka. Wa mga kilna ye muye fana sanction nunu u kana songa frontière dele mo chier ou be mo sika frontière ga dele anye parce que ko gala do bukan u be frontière dele ti anga mo be sonte u kana zon u erreur ni mo mo ka be frontière dele sira u go sigi u ka sigi ga foke u bele dele sanction économique munu banga bega wuli u ka sanction be wuli ga buin donc amanga frontière dele o tiki anga frontière dele mo chier du ma sira fe u ya sanction kanga sira de la ou beta frontière dele ou sera o kelen de la donc on a kilna muye ali sanga do ke jamana in baraka mbala ala ka do faraka donc ame do mun katuguni ala ka hakilina nyuma di anga marabaka ma ali sisa ame sira mun kan ala kan to kan donc sanction nu ame ulu bla kofe jago ya mo hera o hera bi segan sege mindiga hera che o segan kele jago ya di donc o segan nu ambu ku watini kodo ni ala Ba ni yankuma to duma jamdu Mega Suleiman bon ne be min soro ga fo ba nga jamana don fu ta nga jamana nyemgo fu o be baramna mal dew be nyebula alaka barka do ga barawla alaka to ga do anjigi koro anjigi bu alaka anjigi buka an famana ni jamana nyemgo sugi mal dew hu mo be ninela mo be se ka joara jamana dew ko ka se ka joara jamana dew nye ka here sinsin ka duma am mo be ninela bon c'est da wakuma ni ame c'est da yere maledo jona c'est da kire ni malte ni ay bi o be ko disigo ko c'est da jona kire malle akire o olu tse ga na foi fa ka fu kan timindo
o ɲɛ b'a la cɛ jɔlen don a b'a fɛ ka hɛrɛ k'a ka jamana ye o bɛ wuli a ko k'a fɔ ko f'a ka bɔ yen an tɛ jɛn n'o ye an kɔni b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ n'u ko hali n'u ko k'u ka kɛ san 10 ye an b'u kɔ a tant que n'u bɛ ka baara kɛ dɛ a tant que n'u bɛ ka malidenw sago kɛ an b'u kɔ wa u kana siran foyi ɲɛ maliden bɛɛ b'u kɔ i y'a faamu ne ne ka kuma ye k'a lase u ma n b'u fo n b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ala ka barika don an ka jamana in na sɛgɛ min bɛ yen ala ka ban mɔgɔ si tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn mɛ an ka hɛrɛ de bɛ ka na tant que ni hɛrɛ in bɛ ka na f'an ka sɛgɛn fɔlɔ sɛgɛn min bɛ olu kan bi o t'anw kan Sénégal filɛ nin ye Côte d'Ivoire filɛ nin ye sɛgɛn min bɛ yen bi o tɛ an fɛ yan an b'ala barika da o la i y'a faamu ala ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲumanw ala ni olu sababu an bɛ hɛrɛ min na bi ala ni olu sababu parce que munna sɛgɛn bɛ diɲɛ bɛɛ la an ka jateminɛ hali an ka essence ko ni an ka carburant ko in filɛ nin ye jamana tɔw kan u y'a doublé de mais an fɛ yan fitini dɔrɔn de farala kan an ka jamana commerçants ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna la pour que malidenw ka se ka lafiya bon ni i y'o mɔgɔ sugu sɔrɔ an kɔni bɛ sa u kɔ de sa an bɛ t'u kɔ de tant que n'u bɛ sira ɲuman kan an bɛ t'u kɔ an b'u fɔ k'u barikada an b'aw yɛrɛ fɔ k'aw barikada ala k'aw balo mɛn aw ka baaraw la voilà ne ka kuma ye k'a fɔ d'accord kuma ɲana merci Makɛ ni ɲamma ma tɔgɔ duman jamu duman n tɔgɔ Mɔri Konate CEDEAO ne bɛ se ka min sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO ta nin kɔni kan n'i y'a bila ne kɔni ma kɔni o san 2 nin kɔni an bɛ se ka a lajɔ la parce que n'i ko ka pousser ka taa ɲɛfɛ ka tɛmɛ nin kan gɛlɛya bɛ caya parce que gɛlɛya min yɛrɛ la CEDEAO ka depuis CEDEAO kɔni nana gɛlɛya cayara an fɛ yan mais o yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ fana ma libéré fɔlɔ o san 2 nin kɔni ne kɔni fɛ kɔni san 2 nin kɔni ka ɲi ne kɔni ka faamu la ne fana ka fɛɛrɛ kɔni n'o ye d'accord kuma ɲana i ni ce ne balimakɛ ni ɲamma awa antuma tɔgɔ duman jamu duman Madi Keta ne bɛ se ka min sɔrɔ la k'a fɔ madame i b'a kalama Afrique de l'Ouest kɔnɔ Mali dɔrɔn ma coup d'état kɛ Burkina y'a kɛ Laginɛ y'a kɛ u ye san 3 di Burkina ma ka san 3 di Laginɛ ma munna an ka mɔgɔw u tɛ san 3 di olu fana ma ɲininkali bɛ yen donc an ka mɔgɔw ka du u jɔyɔrɔ la cɛ tɛ se ka kɛ foyi ni cɛ tɛ diɲɛ tɛ fosi ye ni wagatinin kunkurun tɛ n'i ye ko i engagé ka ban faut pas reculer an ka mɔgɔw kana reculer o ka to san 3 in ka dara banna voilà o de bɛ ne fɛ merci bien kuma ɲana merci tɔgɔ duman jamu duman non Baba Jara ne bɛ se ka min fɔ o kuma na o kɔni fɛn dɔ de ye fɛn min ni bangan tɛ a ko kɔnɔ jamana ye jamanadenw de ta ye ni jamanadenw bɛnna min kan o de bɛ fɔ jamana ɲɛmaa ɲɛna o b'o ɲɛfɔ CEDEAO mɔgɔw ɲɛna i y'a faamu an kun ka laɲini ye san 5 ye k'a fara a kan n'o bɔra n'u bɛn ma k'o la san 3 kɔni a ka d'an ye o ka to san 3 kɔnɔna na o de kɛ an ka hakilina ta ka fɔ faso ye d'accord kuma ɲana ne fa ye merci somɔgɔw bɛ di tɔgɔ duman jamu duman Basiru Siribe ne bɛ se ka min sɔrɔ ka fɔ o la u ka san 3 yɛrɛ d'an ma san 3 de ka d'anw ye a kɔnɔ o de ka d'an ye bi a kɔnɔ u ka san 3 d'an ma pour que jamana bɛ se ka libérer bɛɛ ka se ka lafiya cogo min na o de ka d'an ye quoi ok kuma ɲana ne fa merci ni ɲamma ma i yɛrɛ ni ɲankuma c'est tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ ye Abubakar Dumbiya ala ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ o kuma in na komi CEDEAO mɔgɔw n'an bɛɛ bɛ tɔn kelen na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n hakili la u ka cɛsiri kun ye jamanadenw ka ɲɛtaga ye bon anw bɛnna ka ko ka san 5 d'an kan ka ta kalo 6 ka se san 5 ma an ka cɛmancɛla mɔgɔw ko k'an kunna bon u y'a yira k'o ka ca u bɔra yan o don ko u ye san 3 tigɛ ka baara ka to san 2 ma donc ne yɛrɛ fɛ n'u b'a fɛ an ka baara kɛ n'u bɛ jamanadenw ka laɲini kɔ u ka to ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye ne ka hakilina ye awɔ ok kuma ɲana merci ni ɲamma alhamdulillah basi foyi tɛ yɛrɛ kɔ tɔgɔ duman jamu duman Sulemani Tarawele ne ka hakilina ye mun ye o ko kan sisan an ka jamana ɲɛmɔgɔ kun y'a jira ko san 5 ani kalo 6 o y'a jira ko o ka jan bon o ye san 2 min t'u ma ni fɛn ma fara o kan dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ o la an b'a sigi kɔ bi an b'a kɔ sini ala ka gouvernement an b'u dɛmɛ n'ala ka dɛmɛ ok kuma ɲana merci merci fa ni ɲamma
ante tɔgɔ duman jamu duman jara yakuba jara sida mɔgɔw kan ka sɔn mɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu an tɛ politiki mɔgɔ ko la an bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu de kɔ olu ma min fɔ an b'o de kɔ an tɛ farazi kɔ an tɛ sida ko la an bɛ jamana dilan de la an ka ɲɛmɔgɔ ye min fɔ an b'o de kɔ awɔ d'accord kuma ɲɛna ne fa merci awɔ fayni ñanguma wanu tɔgɔ duman jamu duman Muhammadu Keita nera kone naka fota mi anta politique wonu fa shini mi ngone mena fa wa sanduru danga nyamgo nu pranjela fanga mo nu ma ko re kone kadnera wonara hakilla anta politique mo kula bi anta politique mo kula shini isida mo sono do nu ma sonara sanduru ka danga mo ma ngon bu no fa fo bi fo shina mo no fa ko na naka fota ok kuma ɲana merci fayni ñanguma Mbanyama tɔgɔ duman jamu duman Suleiman Kamara na CEDEAO mɔgɔw ti malo le ɲɛtugu n'u an ka jamana doni mɛn kan parce que olu ye sanction d'anw kan an m'u wele an ka siratu la an t'u fɛ bi an t'u fɛ sini an b'an ka jamana ko de la Mali ko hali n'an ye san 10 sɔrɔ n'a ka d'an ye ne ka kuma nɔgɔya de ye d'accord kuma ɲana ne fa merci ne fa ni ñanguma ante tɔgɔ duman jamu duman Amadou Traoré bon CEDEAO ta an ka jamana ye o an de sago b'an ka jamana na n'an ko san o san fɔ u b'a minɛ o de n'u ma sɔn ma u ka yan bila o ye ne ka kuma ye kuma ɲana merci mi fa production jabarani kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanadenw ka hakilinata mɛn aw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye a y'olu bila commentaire la a kana aw ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ